Chama bambulukoro a chaman baby minun kembe ku dadu kibarala kibara mini limana a jarla ka fo mimbe talike siga kera ma minuna ko olu be na freke do fanga sena limana ka fanga ka dafri ni ode ko affaire de déstabilisation des institutions walma ka fanga yu yaba limana abisira minka ka boaka o kera sira o sira isa limana ajara ka fo ama kofole nu uka la fasaba no e maître Kasum Tapwe limana kuna fundi 7 chama koni kumane do Kasum Tapwe kuma min fo ani akiri ko ereka ola gafe nuna mimi talike Nouvelle Horizon kumana Les Échos kumana Indépendant kumana mimi talike fana indicateur du renouveau ale fana kumana ni 7 nani limana bele jele yu ka dandikeli ke u damafa nga Nouvelle Horizon ta fana limana ako maître Kasum Tapo a sebekoro dimna ni ko ina de sabu ako ko ni ko intara ni chugala olu yani ako ka ban procureur général min baby limana ko lu yerena a yere wele bogo jinne ka sabu kirin anake abika tike chugumina maître Kasum Tapo nyefoli minke ako shera mini o fora avocat général mini na jira ka foko ni jatemneke olu ye makononi minke ni koina sabu procureur général limana ale yere de a jira ka fo kai bolono bla sebena sebe mi ni obe nunka bla ko kuma fo ko atlara ka ayira kokura ka foko ka abu blakata procureur général fei au procureur général kele infana tlala ka ajala ka foko uka blali limana ukale na isiki ka miri o ko kuna folo kana laje ki isiki ki miri amanye mingo ayo fo sabu ayafo avocat général mimbe ni ko kuna limana ko tien ba fe ni jatemne ke nunga blali aya ko uye nyoye minke ministre sola mimbe kiriko kuna limana aya ajira ka foko kiriko ina limana olu sigimbe ka makononi akira kuma falin fale mimbe talike avocat général ani procureur ni nyonche kabin nege kanye tan ani shegin foka na bla nege kanye tan ani konontola limana mi kuma min fora olu ka nyonye kofe kabina fo ka isendo fena feminte inyesrala walma ka ika joro ere kama limana ka kiriti kirimi ni amanga ke oye Nouvelle Horizon ka kumai limana ni Nouvelle Horizon info ene pana ya jira ka fo komi senani maître Kasum Tako ko maître Kasum Tapo aya jira ka fo ko ministre mimbe kiriko kuna limana ka bina fo ale aya ale kon be joro mina koina abika akanga idadu koina sabu ko bulu mana funu abida atigi de koro olasa ni jatemneke limana mamnum be ni jalakili tare do kanye shuma ni chambre d'accusation cour d'appel tokola ale kon ale ajira ka foko koin afora ko bla ko ale wula ki jo kokora ku ka blale kwa mabo o kuma fora tarata abina fo kiriko mieni limano amase abayoro la folo sabu procureur général en chambre d'accusation fla fokata se Idrissa Arizo Maiga ale mi procureur général limano kabina fo ale nyefol minge koina sharia kan min fo ka ipan kuna ka koreke limana ko imbe o dankandila wala maître Kasum Tapo ya jira ka fo akoko ne abi feka bla politique minade kono ko inte shara ko eble sabu shara jele do akokuna shara mana fenfe fo ni kiriko ina limana o shima ke ako in ka bi feka ke politique ko yere eni pona ka fola maître Kasum Tapo ko ko ni jatemne ke oluna ko in kiriso minga giri ni ko ina no e cour suprême kuna atakata da o fana nyekoro o kasika atafala ni indépendant yofo mi indicateur du renouveau limana ko maître Kasum Tapo
limana halsa akeme ka tegedingoni nyeshi mima oye ministry ye mimbe shara ko kuna sabu ako ministry keme ki sika ni kola ye mimbe shara ko de kuna limana kwa tseka famia wa tseka jenai ka fo jafa mi labe to eni ka nyeshi uluka kliauma no razbach ana no fe jaman nu ye minu jalaki taledo ka nyeshi minuma sabu maître Kasim Tapoko ni kode komi ni abe fe ka sira wɛrɛ ta ni ministre min bɛ kiriko kunna limana n'ale mi da don a ko in na aya abe fe ka kɛ samako kɛlɛ ye samaw yɛrɛ dama duma na ɲɔgɔn sɔrɔ limana zonzani ka kɛlɛ tɛ sɔrɔ o la kunnafoni sɛbɛn min bɛ ko in kibaruya kuncɛ limana o de ye k'a fɔ les échos ale kɛlen don ka ɲininkali kɛ yalima ko ni affaire min ye nin ye n'o ye k'u ka bɛnbɛn bɛ ta gouvernement kama limana ko a ban waati ye waati jumɛn de ye a bɛ ban waati jumɛn ye sabu donse kura min donnen filɛ nin a kɔrɔ nin limana sariya tigilamaw de b'a dɔn olu de b'a dɔn a bɛ taa sira min fɛ dossier min ye nin ye limana ko ka jɛrɛ maa minnu ni olu jalaki taara ka ɲɛsin u ma k'u bɛ ka jɛrɛ kolokolo ko ka cɛmancɛ fanga dafiri limana a bɛ n'a fɔ fɛn de don min ni chambre d'accusation y'a ta fɔ min bɛ tali kɛ parquet ale fana nana jira k'a fɔ ko ninnu k'u tɛ se ka bila ko f'u ka to kaso la yen nɔ limana an bɛ o dangan de la les échos maaw y'a jira k'a fɔ ko in bɛ ɲɛda min kan sisan a bɛ n'a fɔ kɛlɛ kura de dabɔtɔ ye nin ye kɛlɛ min ni kiiri tigilamaw yɛrɛ dama limana sabu olu yɛrɛ dama de bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ dɔw ko k'u ka bila dɔw ko k'u kana bila k'u ka to kaso la limana an ta ye lakali an n'a sigi ka a tɔ de kɔnɔ don min na ni kiri ye nin ko in bɛɛ lajɛlen da kɛnɛ kan kunnafoni filɛ an ye nin bɔ les échos welewele indicateur du renouveau l'indépendant ale ni nouvelle horizon aw bonya b'a la sɛbɛn bɛ yen ni o ye les échos welewele ale kumana a jirala k'a fɔ lakanabaliya min bɛ an ka jamana kɔnɔna la yan limana ko gendarmerie min filɛ nin ye sankaw fɛ yen a jirala k'a fɔ banbanciwale tigilamaw olu taara bɛ yen kan gendarme kelen o joginna mobili 4 o tara ani moto jakarta 2 u y'o jeni limana waleya min ye nin ye n'a a kɛra sankaw fɛ yen a jirala k'a fɔ nin walejugu tigilamaw dɔw ye minnu ni u ma sidɔn o la pɔsu min ye nin n'a bɛ sankaw fɛ yen ko bingani kɛra kan tarata sufɛla yɛrɛ fɛ marsikalo in tile 3 san 2021 mais jate laban minnu bɔra an ye min fɔ sisan o de gendarme kelen kɔni joginna o min ye mobili 4 ye olu tara ani mobili n k'a fɔ moto 2 olu jenina maa minnu bɛ kunnafoni kalama limana olu caman ka lakali la olu ka seereyaw y'a jira k'a fɔ k'a bɛ n'a fɔ banbanciwale tigilama ninnu nana moto 4 de kan u nani u y'u ta kɛ marifa ci de ka maaw bagabaga maa minnu b'a yɔrɔ kofɔlen na k'u ja wuli yɔrɔ marifa mankan mana bɔ ka ban bɛɛ b'i yɛrɛ ɲini bɛɛ b'i kundogo yɔrɔ ɲini yan'a ko ɲɛ ka sɔrɔ u y'o marifa ci min kɛ dɛ limanaw maa caman de ye dogoli boloda min ye san ale gouverneur ka fɔ la n'o Ousmane Sangare ale ye ɲɛfɔli min kɛ a ko in na ale ko bi limanaw lakana ko an ka jamana kɔnɔ fɛn do min ni a bɛ bɛɛ lajɛlen de kun kan wa a ko kɛmɛ ka bɛɛ jɔrɔ bi sango olu sankaw yɛrɛ a ko fɛn do fɛn min na bi bolo kelen tɛ se ka kunbɛn fo fara ɲɔgɔn de ka kɛ a y'a jira k'a fɔ bi lakanabaliya Segu mara kɔnɔ ka taa fo olu ka yɔrɔ fanfɛlaw la colonel Ousmane Sangare ale min ye san gouverneur ye a ye jiginna sɔrɔ nin ko in na kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ sankaw fɛ yen lakanabaa minnu bɛ yen lakanabaliya min b'a u ka yɔrɔ kofɔlen in na tiɲɛ na u kɛtɔ tɛ ka kisi a lakanabaliya in ma n'a ma kɛ ni bɛɛ ka bolo fara ɲɔgɔn kan sabu kɛlɛ do kɛlɛ min ni limanaw kɛlɛ jɛngɛnnen do a bɛ fɔ min ma ko guerre asymétrique limanaw maa t'a bɔ yɔrɔ dɔn a bɛ bɔ fan min fɛ i t'a dɔn a bɛ kɛ ka kɛ kun yɛrɛ min kama o tɛ se ka dɔn o dun na n'o kɛra janto yɛrɛ la o de ka ɲi o la a jarala k'a fɔ bi polisi ni gendarmerie ni cɛfini tabaa minnu b'a yɔrɔ kofɔlen in na ye limanaw olu kɔni bɛ wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen la walasa u bɛ se ka yɔrɔ in lakana cogo min na ko a jarala k'a fɔ walejugu min kɛra nin ye sankaw fɛ yen ni gouverneur kɔni y'a jira k'a fɔ a ka kan jamanaden ka se ka
kunnafoni ɲuman k'o di finitigiw ma walasa u bɛ se ka bamancɛwale tigilamaw yɔrɔ dɔn cogo min na sabu a dɔ bɛ dɔ la ma kofɔlen ninnu limana u bɛ maaw cɛla u bɛ yaala maaw cɛla nka u suguya dɔnni o de ka gɛlɛn a dun n'i ye maa ye a fɔkun de n'i ye maa ye n'i sigara la limana i ka se k'a fɔ lakana tigilamaw ye walasa u bɛ fɛɛrɛ min tigɛ u ka se k'o tigɛ gouverneur ko a ko ka gɛlɛn dɛ nka u b'o de ɲini jamanadenw fɛ o baara ka se ka kɛ n'o tɛ a dɔ bɛ dɔ la baara ka gɛlɛn olu yɛrɛ bolo kosɛbɛ nka k'a fɔ hali n'i ye maa tɔgɔ fɔ k'i tɔgɔ bɛ fɔ ayi o kuma t'a la n'i ye maa tɔgɔ fɔ i tɔgɔ na to dogo la sabu a kun de ye maa tɔw olu bɛ se ka lakana cogo min na kuma ye nin ye an ye nin bɔ les échos welewele kɔnɔ aw bonya bɛ kunnafoni la kunnafoni gafew lakalili siratigɛ la min bɛ tali kɛ l'indicateur du renouveau ale kumana a jirala k'a fɔ an ka lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ collectivité baara la limanaw k'u ye baara bila kura wɛrɛ boloda nin y'a siɲɛ filanan de kalo tɛmɛnen na u y'a kɛ ni kalo in fana na kalo salen min ye nin ye u y'a kɛ dɔwɛrɛ tɛ o limanaw k'u ka sara tigɛ a di waati la n'i ye jateminɛ kɛ lakɔli karamɔgɔw ka nin baara jɔ min ye nin ye kalo fila ka da ɲɔgɔn kan sabu u yɛrɛ ka fɔ la syndicat minnu bɛ yen n'o ye synergie des enseignants du 16 octobre ye an k'a fɔ 15 octobre sake lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen n'u farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba ye k'u tɔgɔ da ko les syndicats de l'éducation scientifique du 15 octobre 2016 u ye nin laɲini in kɛ dɔwɛrɛ tɛ limanaw k'u sɛbɛkɔrɔ diminen don kosɛbɛ maa minnu bɛ yen n'u bɛ lakɔli karamɔgɔw ka sarakow ɲɛnabɔ k'a daminɛ minisiriso la ka jigi kana fo sarako koɲɛ bɛ maa minnu bolo lakɔli karamɔgɔw ka fɔ la ka tɛmɛ ni amadu dolo ale min ye secrétaire général ye COSES o tɔgɔ la a ko gɛlɛya min ye nin ye n'a a jijalen don karatata a tɛ ka se ka dabila hali n'a sɔrɔla u ye ɲɛfɔli kɛ faamaw ye k'a fɔ u ka nin ko ta ba la kuma bɛɛ kalo mana sa limana olu ka saraw de gulonnen bɛ to a tɛ di a di waati la hali n'a sɔrɔla minisiriso min bɛ kalanko kunna ale ye lɛtiri bɔ a ko in na n k'a fɔ kabi bɛnkan lɛtiri kabi mɛ kalo san 2011 k'a jira k'a fɔ minisiriso min bɛ an ka sɔrɔkow kunna ka se ka lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ collectivité kunna u ka sarakow k'a don ba la nka limanaw k'a ta o donni kama fo ka se bi la a bɛ san 10 bɔ nin ko in bɛ sen na makun dun kɛra ka makun kɛ ɲɛma sɔrɔ ko la ka se u yɛrɛ ka fɔ la ni ɲɛma sɔrɔ ko la olu fana se ye mun ye o ye kalo mana sa sara ma di a di waati la u bɛ baara jɔ limana o baara jɔ de dabɔlen filɛ nin ye kalo collectivité lakɔli karamɔgɔw ko ni u ka sara ma di a di waati la u na baara jɔ limanaw nin bɛna fɔ ko ɲinan san 2020 ni san 2021 kalanko limanaw nin kana na fereke wɛrɛ don a senna an dun ka tila coronavirus bana o kɛlɛli la fɔlɔ ale indicateur kelen in na limanaw a jiralen bɛ k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ walasa maaw ka kisi direction nationale de l'agriculture n'o ye DENA ye ani cakɛda min bɛ yen n'ale sigilen don an ka jagokow kunna DGCCC limanaw k'u ye lɛtiri kɛrɛnkɛrɛnnen ci u ka cakɛda bɛɛ lajɛlen ma direction générale du commerce et de la consommation de la concurrence DGCC u ye ganga gosi limanaw ganga gosili tɛ dɔwɛrɛ ye ko te dɔ bɛ min an fɛ yan nɔ limanaw te yen ko a sugu dɔ yera sugu kɔnɔ sisan min ni a jirala k'a fɔ fɛn b'a la fɛn min ni a man ɲi te in tɛ dɔwɛrɛ ye o limanaw ko te asura direction nationale de l'agriculture ale de filɛ ka ganga gosi ani cakɛda min bɛ yen n'o bɛ an ka sɔrɔko ni n k'a fɔ jagokow kunna DGCC ka jamanaden ladɔnniya k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ ayiwa te min bɛ yen ni u k'a ma ko te asura limanaw ka jateminɛ kɛra k'a fɔ a dɔ bɔra siniwa jamana kan a donna an ka jamana kɔnɔ wa sɛgɛsɛgɛliw kɛra k'a fɔ ko fɛn de yera a la fɛn min na a man ɲi bunadamaden ka kɛnɛya ma o dun bɛ yan'a ka cari sugu kɔnɔ yan'a ka don bɛrɛ la maaw k'a san k'a min limanaw janto yɛrɛ la o kɔrɔcogo ka ɲi o la welewele dakan kɔni bilalen don a tɛ asura min ni jateminɛ kɛra la k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw minnu kɛra laboratoire fɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye INSP olu ka sɛgɛsɛgɛli y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan ko a tɛ yen a kɔni maaw ka ladi a tɛ n'a fɔ ko tɛ yen man ɲi dɛ nka
a hakɛ dɔ de be min bɔra chinois jamana kan min donna Mali kɔnɔ nga DGCC maaw ni Direction nationale de l'agriculture maaw olu de filɛ ka bɔ a ko kalama ko k'a sama ka bɔ sugu kɔnɔ joona yana ka yɛrɛkɛ jamanaden ka sa kana na ni bana wɛrɛ an kan an bɛ ala deli ala kan an kisi a tɔɔrɔ ma kunnafoni filɛ an ye nin bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ aw bonya bɛ kunnafoni la ni o ye l'indépendant ye ale kumana limana ko CEDEAO ka ciden dɔw bɛ minnu bɛ Mali kɔnɔna la bi ciden minnu bɛ ni o ye CEDEAO yɛrɛ ka députéw ye minnu bɛ députéya baara la CEDEAO kɔnɔ ko u ka ciden dɔw bɛ Mali kɔnɔna la nin waati in na dɔwɛrɛ tɛ ko u nakan de ka cɛmancɛ fanga maaw k'olu dɛmɛ wa u ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka ɲɛsin u ma sabu u ye laseli minnu kɛ u ka ciden min ye nin ni ale nana ani jamanakuntigi Muktar nka fɔ jamanakuntigi Bandaw an'o ye ɲɔgɔn ye ani premier ministre fana o ye ɲɔgɔn ye ka taa se hali CNT Conseil national de transition ɲɛma Maliki Jaw an'o fana ye ɲɔgɔn ye a jirala k'a fɔ u ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la limana o kuma min bɔra a kɔnɔ o ye nisɔndiya ye sabu u ka fɔ la maa min ye ciden ye n'o ye Sidi Mohamed Chinis a ka kuma la ale ye ɲɔgɔn ye fɛn fɛn kɛ Bandaw ani n'o ye ɲɔgɔn ye min kɛ ani Muktar Wani ye ɲɔgɔn ye min kɛ ani Maliki Jaw ye ɲɔgɔn ye min kɛ ko CEDEAO maaw ka foli b'u ye sabu u bɛ ka baara min kɛ bi cɛmancɛ fanga ko la kalo 18 min dir'u ma k'u ka baara kɛ ka laɲini fɛn fɛn kɛra cɛmancɛ fanga in kɔnɔ limana u ka se ka kɛ k'u b'a baara la wa CEDEAO tɛna to kɛrɛfɛjɔ la u kɛrɛfɛ CEDEAO na u dɛmɛ baara in na hali n'a sɔrɔla limana u hakilila jigin na fanga dafirilen min kɛra utukalo tile 18 ni CEDEAO de kun ye kɔngɔma bagabagali wale tɛ bagawali wale ka ɲɛsin an ka jamana ma ko démocratie sen terekera a kan k'a fɔ ko hali Ibrahim Bokar Keita ni a ka premier ministre ni maa caman olu ko minɛna katikaw fɛ yen nɔ u ye wulikajɔ caman kɛ ko fo olu ka bila yɔrɔ o baaraw bɛɛ kɛra bi CEDEAO kumakan ye ko cɛmancɛ fanga bɛ sira min kan ko a ka ɲi wa k'u na cɛmancɛ fanga dɛmɛ sabu diɲɛma sɔnna u ma CNT k'a lakodɔn ka Bandaw lakodɔn min ye ministre fɛn fɛn bɛ cɛmancɛ fanga in kɔnɔna la u bɛ baara min na u bɛ k'a lakodɔn bi k'a jira k'a fɔ wa kalo 18 min ni o kalifaraw la fasiri k'a fɔ la limana ko de ko baara kɔni bɛ sira min kan foli do wa CEDEAO na to ninnu kɛrɛfɛ ka u dɛmɛ a baara la ne ka kuma tɛ nin ye an ye nin bɔ l'indépendant de kɔnɔ bi sɔgɔmada in na aw bonya bi kunnafoni la kunnafoni sɛbɛn min bɛ ni o ye Nouvelle Horizon ye limana ale kumana Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ nin waati in na ko gouvernement maa 3 olu kɔni teliyara ka taa ɲɔrɔn sirifikɛ fɛ yen limana teliya in tɛ dɔwɛrɛ ye o a bɛ bila minɛn min kɔnɔna la a bɛ n'a fɔ ɲɔrɔn sirifikɛ nin waati in na aya ani cɛmancɛ fanga maaw a diminen don u kɔrɔ ka sababu kɛ mun ye ko a kun y'a ɲini ko aya ministre dɔ bɛ yen min bɛ gouvernement in kɔnɔna la min bɛ muso ni den ni denbaya ka koɲɛ kunna ko ale ka wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la sabu a na kɛ ni ye jateminɛ kɛ limana min ye projet dɔ min kun taara an ka jamana kɔnɔ min bɛ cɛ ni musoya ko la min n'a fɔra k'a kalan bɛ kɛ an ka kalansow la ni wulikajɔw kɛra diinɛ ɲɛmaaw fɛ f'a ko nana a ko taara yɔrɔ min na a bilala yen k'a bɛna fɔ aya ministre in bɛ fɛ ka o de ko ta cɛmancɛ fanga in kɔnɔna la limanaw ni dun ye jateminɛ kɛ o min bɛ tali kɛ nin waati in na a jarala k'a fɔ ministre 3 minnu ni olu teliyara kununko araba mars kalo tile 3 san 2021 ka taa ɲɔrɔn dugu barikama min ye ni alisilamɛ dugu don colonel Modibo Kone a n'a baarakɛɲɔgɔn colonel major Ismaila Wage ministre min bɛ diinɛ ko fana kunna Mahamadu Kone ni cɛ 3 olu taara Buye fɛ kunu limana o dun yanni ka ko ɲɛ dɔgɔkun 2 ka ko ɲɛ ministre min bɛ n'ale bɛ diinɛ ko kunna ale fana ye taama kɛ ka taa ko a bɛɛ bɛ fasiri ka kuma don dɛ k'a bɛ don hukumu kɔnɔna la limana a bɛɛ de ye ka kuma ɲɔrɔn sirifikɛ fɛ walasa a k'a bolo da dusu kan sabu ani cɛmancɛ fanga maaw a yɛrɛ ka kuma la a ka kuma tɛmɛnenw na a ko ale ni cɛmancɛ fanga maaw tɛ se ka ɲɔgɔn ye nin kɛnɛ in kan sabu olu tun ye kɛlɛ min kɛ kɔrɔlen ka kɔ biɲɛ k'a fɔ ko aya fɛn dɔ bɛ yen gafe dɔ bɛ yen min ni o bɛ silamɛya ani silamɛya tɛ taa ɲɔgɔn fɛ jamana min n'i y'a ta 100 o 100 maa 85 ka taa bila maa 90 na a bɛɛ lajɛlen alisilamɛ limana o jamana kɔnɔ ko fɛn bɛ ta o la min bɛ tila ka o diinɛ kɔkari a b'u ye ko olu tɛna don o da fɛ wa a waati la a ye laɲini min kɛ o de ye k'a fɔ aya ministre min bɛ a ko kunna n'a kɛlen don k'a ta n'o ye ministre de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille ye limana k'u ka a bɔ a jɔyɔrɔ in de la o de kɛra Buye ka laɲini ye
limana ministre saba in kunu ko itela tirara kata kunungo araba nyoro shirifike fe no nyoro wala sa dorete kasega kuma fe akasega siginko ani hali chamanje fanga rebe la halamina bi areka kuma la ko anu adimine du koro ube bara mina anu nu tarana asirai limana alena bulubo chamanje fanga mawbulu kuma yini ayini mbo nouvelle horizon kono aw bonya bi kuna fonla kunche teliala ni lesor kuma fla oba konna la limana kuma folo oye ko coronavirus no ye covid-19 ye limana coronavirus bana kelele strategela mi furami bolochi furami na fura ko obena kana anga jamana kono ajala ka fo shini eko a furai atekumbe anga jamana kono shini juma be wala ko anga jamana sahel jamana kono malia jamana folay mimbe ni furai kumbe nukama ko Covax Zeneca AZD 1222 furai toko de yoye limana una dlala chageda fe ko mima Serum Institute of India ani UNICEF ma uluka demedidu kanyeshi mali jamana ma limana furai ko anani bidam ne shini juma mali konala ya ajala ka fo dozi million kile ani kungafen o de makono nedo nga yani obekana ajala ka fo follow mimbe ni o makono nedo dozi vaccine na obita ba keme sabani bi konoton ani worola vaccin AstraZeneca ko shini juma matkalot le duru mi Muktar Wani premier ministre aleni ministre mimbe kenya kuna Dr Fanta Sibi fokata se OMS ka nona blambe malina Dr Jean-Pierre Baptiste ani UNICEF oka chile mime malikona Sylvie Fouet olu de bita akumbe shini airport la Bamako yanno ka jala ka fo UNICEF ka de même infleni abita kanyeshi jamana bi shegi ani duru de ma farafina jamana uka malibala ka fasiri kunche lesor aya jira ka fo limana useko ni donko ngana mimbe ni alaka wele sirama marskalo do tli woro samba fla ani kelen Bala Musa Keita limana ko aya kasega tashiblake kanyeshi Bala Musa Keita ma obara ministre so mimbe anga seko ni donko ani nye damu yoro ulu chakeda o kunanga jamana kono ko ona okeleno ka dokun kelen oboloda abidamne shini juma ere bara mimbe ni dokun kele ka tashiblake kanyeshi Bala Musa Keita ma sabu aye joro minke seko ni donko la anga jamana kono la akaka limana atale akuma ka fako aka wale nyuman do ka kai odela palais de la culture la Bamako ya ajala ka fo ni do kun kelen atalendo wala saka bara ubuluda nyogoyin bala kala umbala ani kuna fon diu wala saka sega Bala Musa Keita chemi ni alama hinanala ay minke seko ni donkola mali konala limana o ye fobo ambe duwa ke Bala Musa Keita alaka hinala minun torako halisa ulu fana ku jija seko ni donko strategela limana kuna foni bi blani kaya les sort de ni fo Amadou Diallo kuna foni nun lakali awye miye Bokar Traoré Grambe ale bolo be nega karafela ni ala sona miyon sura shini gafi woro ulu lakali keneka akambe